banana mabagaw ala elimina break news kono break news men kono Russia Kiev with the ballistic as a fear increase of the attack on the energy. And you mala elimina bi Israel Kiev attaque no Ukraine capital Israel attaque no Ukraine capital mun manila Israel Ukraine capital attaque. Il y a attaqué avec Nord Stream, avec un Claglan. Je crois qu'à Claglan, donc à Duba, mon Nord Stream, oui, Américain, Ukraine, donc de ce fait, Poutine, c'est un homme stratège. C'est pas quelqu'un qui a l'habitude de pourcasser. C'est un homme de grandeur. C'est un visionnaire. Moi, c'est tu préviens les choses. Parce que c'est facile de prévenir au lieu de réacter. C'est-à-dire, le coup, au cas où, vous savez, une coup qui est là, qui réagit, qui tassera, opinion. Donc, comme déjà il a les sont les drames, c'est les ennemis de la vie. Donc, de ce fait, cette fois-ci, il y a Agla. Donc, Agla est une flemme, parce que l'Europe a se passé de Nord Stream. Parce que 40% de l'énergie de l'Europe vient de là. 40%. Flatter, sabater, nanite, douloute, worote. On parle de 40% de l'énergie de l'Europe. Donc l'Europe ne peut pas passer de l'énergie de la Russie. Il a essayé, c'est des catastrophes totales, désastre total. Donc de ce fait, la Russie a une option de là, parce que l'Allemagne est trop. L'Allemagne met la Russie, ou là qui est trop. C'est inévitable. C'est inévitable. La gaz russe, c'est la seule solution que l'Europe a besoin. Parce que là, tu vas voir qu'il y a deux autres grands producteurs. C'est qui est l'Iran l'Iran et quoi d'autre? L'Iran et Irak, je crois. Donc, il y en a ici qu'on l'a dit. Donc, tu vas voir que la Russie sera toujours en commande. Non, l'Iran et les Arabes, mais de ce fait, nous, Arabes, donc, de ce fait, il sait qu'il a assez les coups leurs affaires. Donc, de ce fait, Poutine, il met qu'à énergie costo structurée. Nous sommes deux glanés. Donc, de ce fait, à Oula, aye missile chi le farfelu Poutine encore en action et Poutine est missile chegi auri chi Kiev no est capitalier aye capital c'est-à-dire ni capitalier ni missile ku jigna capital kono o ku capital ko bani ça on ko amna sisan o ko Poutine Poutine est missile chegi auri chi missile chegi mais masami alaye pourquoi c'est bien protégé. Donc de ce fait, où sera qu'un missile segui, où sera qu'un bel segui, ça sera chimaseka chi quoi du là. Mais il y a eu des dégâts très catastrophes. Et je vais vous lire toutes les informations. Donc, ni Munkara Bidji, c'est très grave. Demain, Biden, donc c'était tout à fait normal pour Poutine d'envoyer le message. Yani Biden et Zelensky Kanyouaï. Donc Poutine, je crois que le message sera tout le monde a compris. Tellement le message sera sur là. Allemagne, donc Russia target Kiev with a ballistic missile as a fear increase of attack on infrastructure. A Russia missile attack on the Ukraine capital as it destroyed several homes and left more than 100 households with electricity. Donc missile Michira Kiev. Vraiment, mais à dégâts comme il a dit, parce que là, nous sera qu'à Djinga Chika bombarder. C'est-à-dire, l'Ukraine, on n'allait plus parler de l'Ukraine. Ça allait être la comédien. C'est-à-dire, il y a la comédie, il y a banni. Mais ce n'est pas trop tard. Message Tirabi. Bien, donc, il faut que Poutine te prenne là. C'est-à-dire, le monsieur Poutine n'est pas camarade farfelu. Il n'est pas camarade. Allez, quand Djamana a servi les balles, politique. C'est la survie de la Russie. Donc l'Amérique croit que c'est de l'amusement. Donc Poutine est message ici. Donc Missile Michirabi a tchénigé, mais tchéni bamaké, mon tchénigera, oui, courant et tégra, m'aura d'où qu'on a là. Plus de 100 maisons, ils n'ont pas de l'électricité à cause de missiles que Poutine a jetés aujourd'hui à Kiev. Ouais. Poutine a attaqué Kiev ce matin. A bombe Shegi, missile Shegi, Russia missile attack on capital. Early Monday, destroyed home and left more than 100 households with electricity. Donc non seulement et plus de saut qu'aimait, courant kono, mais ay saut chamamba, vous détruire, et the attack on Kiev had made warning that Russia will step up its attack on the country energy
infrastructure as the winter setup, freezing temperature. Donc, le Sri Lanka est attaqué, c'est tout à fait intentionnel. Parce qu'avant, nene bari bina bo tobula. Donc, nene bam bina bo, il faut que le Sri Lanka pressionne sigi tobuka, pour qu'on a ça par la force. Donc, n'a une guerre température là, il y a tout. Donc, encore, ça dit l'intention. À Tribala, et même la guerre d'Amérique, tout le monde était focusé sur la guerre. Donc, si c'est une guerre noire, alors Poutine est contre-attaqué à un moment. Donc, cette fois-ci, avec attaqué l'entier tout le parce que tout le monde sachant que, alors, Zelensky le farfelu, les Américains ont refusé l'argent. Donc, cette fois-ci, Américains ont dit. Donc, Poutine a une bombe fait le tout ça va pousser les Américains encore de réagir. C'est-à-dire, il est en train de contrôler tout le monde. C'est un homme de stratège. Non, mais c'est non, mais c'est un. Non, c'est Niski qui a l'a dit quoi. Il rend le jeu tellement facile. C'est un Yinaloma et il va donc à fond avec. Amérique va avoir donc, en plus de cela, Zelensky freine les faduna là. Il n'arrive pas à voyager. Il n'a pas de l'intention du monde. Avec c'est terre. Akilime ka fini kuta no douala ka marki kuta no kala avec fini fere là aka poursuit aka source na benente il y a pas de cohésion muso be ka boka voter aka bo aka maku mo bu cheula donc nene be ka donc ça dit tout est traversé dans la interne ba neni afrique ani tobula te ani amérique te ça dit au bon moment donc amérique démocrate ni républicain be kele là qu'est-ce qu'il vient donc Poutine fait ka bombe ne bi ka bombe chibi Ukraine qu'on a là, à capitale qu'on a là. Donc, ce qui va se passer, ça va provoquer d'autres débats avec les démocrates et les donc, mais en mieux, qui a fait que l'argent des États-Unis? Ça sera à cause de Poutine, à cause des Américains. Bon, pas d'argent, pas d'argent. En même temps, est-ce qu'ils seront prêts de financer deux guerres à la fois? Donc, maintenant, l'Amérique choisit. Il y a à cause de stratégie de Poutine. En même temps, donc, on va essayer avec la structure change ce qui va faire que pétrole koni gaziko tobena gela tukuni tomu matukuni donc au pétrole koni au gaziko gela lu matukuni ils seront obligés de venir voir le maître du Kremlin. C'est un monsieur qui a la terre, c'est un monsieur qui a la capacité, c'est un stratège. Donc au military his air defense intercept all ballistic missiles felling debris from rocket damage home on the ground, leaving one person wounded and 3 others suffering several shock. Official say. Donc, c'est ça. Vraiment, à quelle série de journées, c'est-à-dire, à y missile Sheginichi, à quelle série d'explosions, vraiment, Siren Boraki, Diamana qu'on a là, à missile 4 heures du matin. Il a lancé les missiles à 4 heures du matin. Capitale de bombardement de la journée là. Mais, Ukraine capitale, c'est bien gardé. Parce que, le militaire ou Boraka fort, Kuka Air Defense System, Nobe Ukraine s'en fait. Donc, au Air Defense System, au Sraka missile Shegi, à Sraka Kumbe. À Klenga de toutes les façons, et Buruburu Mounoura, au Buruburu, au Renaka Dougou Dommagé, Sotaman Djeni, Moro blessé là, ils ont dit que, comme au clé, au blessé très grave. En même temps, Moro Bé, ou le blessé donné. Donc, à quel tcheni, Sotaman Gontiena, et Sotaman Djena, courant très là. Mais vraiment, la Russie a bombardé l'Ukraine aujourd'hui vers 4 heures du matin. A journalist witnessed some of the destruction in the district of Borchnishi on the Austrakiv. A home under construction was wrecked apart, and a nearly building were partially damaged with a gaping hole in the roof and a hole. Donc vraiment, soutaman China, donc meka jo lu China, donc vraiment akra Cheni bay, le message parti. Zelensky met with Miley as well with the president of Yurgov, Doninkera. Zelensky be obeka yala yala la. D'abord au cas président Kouram Argentine président Kouram. Donc allez dans l'influence qui daru kola, allez masiki follower, allez meka problème qui là là. Donc si fene Zelensky be na et Joe Biden voit, sachant que Joe Biden il a demandé 110 billions, 110 milliards de dollars pour donner vraiment c'est-à-dire pour essayer de faire de l'aide entre l'Ukraine et puis
Palestine aux 100 milliards de dollars. Joe Biden has asked Congress for $110, 61.4 billion package of wartime funding for Ukraine and Israel. Donc, aux 110 milliards de dollars, à combien 61 millions de dollars, 61 milliards de dollars, à combien on dépensé entre l'Ukraine et l'Israël. Donc, along with the other nations' priority, but the request is caught up in a debate over US immigration policy and policy. Donc, les Américains ont refusé de donner ça au président Joe Biden. Donc, parce que les Américains ont dit que Joe Biden ko vraiment quand mala elimina ulu se ka wardi Joe Biden ma pourquoi ko Joe Biden ma se ka ali Amérique reste sécurisé parce que anya bala mo be ka do Amérique to mina na tie na ko film ali ma de ka no film na donc les Américains ont décidé que ulu se ka wardi un président qui n'est pas à la hauteur, un président qui est médiocre ulu se ka warka ka di Joe Biden ma mala elimina donc Biden has asked Congress for the money but they refuse donc avec mala elimina vraiment Poutine flène ka c'est-à-dire qu'à courir de dalle, à l'air des infos pertinentes, moi d'anti, je ne fais que mon analyse. En moula elimina, Poutine est quel aurait été tourné, faut qu'on a ces niveaux, Germany sranenu, Germany fait notre Germany top soldier, war on Russia, my trigger, a defensive war. Ko amekmala elimina, Germany, ça sera son bas. Et quand on amekmala elimina, ko peut-être que vraiment que la Russie va commencer la guerre avec la Germanie pour vraiment être défensive encore une fois. Donc l'air grave. Donc Poutine Germany might soon have to wage a defense war against the national soldier as a war, a band which Inspector General Carsten Breyer, Germany highest soldier, warned that the nation will have to get used to the notion that one day ranking soldier warned that the nation will have to get used to the notion that one day we might have fight defensive war, setting the aggressive behavior of the Russian dictator Putin and his army slow but steady real effort. Donc Germany a ira kafo ko akanake mo shikono ko ni ko intinake ko peut-être ça va aller très lentement comme la Russie va attaquer la Germanie. Donc c'est important que Germanie prépare. Pourquoi Germanie prépare au niveau? Parce que nous on a dit Nigeria, bon on met ici la Ukraine de mettre bec Germanie les États-Unis. Mais à le mec à fond et occasionnellement maintenant le casting canto et que vraiment que la Russie va attaquer Germanie, que peut-être ça va prendre un peu de temps, mais c'est inévitable que la Russie attaquera Germanie. Donc it's been almost 2 years since Russia launched its full-scale invasion of Ukraine in February 2022. Over the past few weeks, Russia have launched a major offensive target of Avdiivka. Que donc il y a 2 ans, que donc il y a la dit, que ça y a kile fila in na lislabe ka ataki baw de kɛ u bɛ ka misiliw ci dugu caman na u ka yɔrɔ min tɔgɔ ko Avdiivka donc o ye town de ye dugu min bɛ Ukraine kɔnɔna la Eastern Donbass region that Moscow also claims as a territory. Donc vraiment kɛlɛ bɛ ka changer. Poutine est en train de changer les trajectoires de la guerre. His follow the Ukraine counter-offensive during the summer of autumn. Kiev regained some territory but failed and is a large objective to launch through the Black Sea Several Russia land bridge to Crimea, which Russia President Vladimir Putin annexed in 2014. Donc vraiment, Poutine est en train de gagner le terrain. Il a changé le jeu. Poutine est changé nous. Donc vraiment, Poutine encore le maître du jeu. Massami Alaye et Germanie, nous et Allemand, ou Salim Badou. Donc Zelensky, le comédien, qu'est-ce qu'il fait? Et à Boloko, Djenatri, colonel, il ressemble à rien. Il croit que la guerre, c'est comme des comédies. Parce que Zelensky, il a été choisi. Tout ce que les Blancs ont calculé, la guerre a dépassé ça. Donc Zelensky, comédien, vraiment c'est un gars isolé.
Tu vois, non, il est isolé, il ne sait pas quoi faire, il ressemble vraiment autour c'est-à-dire, au lieu de rassembler les Ukrainiens et de mettre fin à ces putains de guerres, il est en train de béguer l'argent, il croit que c'est du cinéma, parce que le World Drama Drone, lui, il va acter, mais cette fois-ci, il va payer le prix très cher, parce que Bibom tira, missile Shegi, Ukraine Konala, capitale Konala. En même temps, il y avait drone, 18 drones, 18 drones, et au drone, ko Sahel, ko Sahed, au tali Shegi, au Fenechira, mais Massami Alaye, au missile, au capitale protégée, vraiment, à Massaka, à la Séguin, ou anti-missile à la Séguin, le message, parce qu'il a pour dire, donc, avec Kran Dawi, ça a c'est qu'à Douin Takabo Diakono, n'importe quel moment, n'importe quel jour. Il a testé Ukraine, pas ability to be. Donc, mon cœur, c'est à nous, les gens qui analysent, en ma foi, que l'Ukraine a essayé aujourd'hui. Poutine a testé capacité. Parce que là, on a dit, mais qui donc, c'est ça, Zelensky, Bobek a clala, avec notre Amérique Chine. Donc, le débat, donc, par exemple, la fois américaine, parce qu'il y a une guerre qui est à niveau là, vraiment, et vraiment, une coin, ça va pas être facile. En Angola, nous allons dire qu'on a tout connu, et avant donc à fond, Massami Alaye, et quoi, du Yémen. Yémen fait non, Yémen fait Mouneke, Yémen fait France. Yémen aussi a attaqué les Marines France. France bâton, Yémen fait attaquer. Un bâton français attaqué par les rebelles du Yémen. Donc, les rebelles du Yémen, ni to wulu ko Yémen, mais vous quoi créer que Benika qui le coule de Natia, oui, trop de fonds en Yémen. Alors qu'on a un créer. Il faut mettre mon coup en Jamana Minana, en matière à la Erimina. Donc, votre manière défend, trop de solo Kadela, c'est le Oulu là, trop fond là. Donc, un bâton français a été attaqué par les rebelles de Yémen, les Houthis. Ou comme on Houthis, ou nous faisons pour Francis là, ah ouais, un front line attack, sending drone against the French boat. Yemen have put down a siège naval. Donc, siège naval. Donc, il y a attaqué. Bon, en même temps, abadon, kusana, oui, Israéliens ont bâton dominé, au boulot alsa. Donc, vraiment, ni quel est le gars mon kama. Yemen, mec, quand tu comme Israël, Koulou amas kele. Faut que les kele. Donc, vraiment, ouais, qu'à à ce niveau d'homme, ni quoi ma dabla, avec qui tient bari. Vraiment, à la cantine. Ça dit, tout le monde a la teme. Wanga jamana bina ja na siraka anga koketa do busaya mekla kananda do mali koula mais na ala sonama vraiment koube to bu dala ota anwi quoi ça dit wuna ina anko quoi la France va oublier on a entourné parce qu'en fait nous toy ni France bina entouré en rebe France ko ni talo France c'est la mala to mina quoi ben ala na chrétien ça dit nous France la mala to mina quoi ni talo France c'est la mali mara to mina quoi ni be singa bureau konya j'ai fait des recherches j'essaie de l'étudier ni tsika fam quoi to bu se farafina to mina quoi wallahi ben très d'accord avec ne c'est ka famia to bu se ka se farafina ni intelligence ni ne c'est ka fam quoi. Donc, de toutes les façons, et nous, les Roussis et de Yémen, ou frère les Français, bâton est attaqué, nous donnons les tchala. Mais heureusement, dans le bâton tient. Le message est parti. Le coup est quoi? C'est de leur montrer qu'ils vont distracter tout ce qui se passe sur la mer Rouge. Donc, au Barbel, on est au Dieda, donc il y aura là, et bien transaction bébé temen y aura fait. Donc, il y a la dit, Yémen y a Irak, et Israël attaqué 2000 km. Donc, il y a la capacité d'essayer. Donc, il y a d'abord comme dit, est-ce que c'est un bâton gauche, qu'on a là? Ils ont montré qu'ils ont cette capacité. Les femmes, ils ont cette capacité. Yemen have put down a siege naval and Israel are warning. Donc, au Kenya, c'est ça. Israël fait d'adou. Israël, quand on dit maman, qu'on m'a craint Yémen, qu'on veut m'accouler une cointa ou tegala quoi, qu'on s'allie Yémen. Les femmes, couper que Yémen fait. Je crois que c'est ce que Yémen veut. Donc, ni Yémen, ni le Kenya, on Yémen fait avec Gaza, bon, ni le Kenya, on Yémen fait et les Houthis. Turquie va c'est parce qu'il y a des séminaires. Turquie a dîné ketro, Lucas Lamia Tabolo, ou dans le Congo, Yémen sont pareils. Donc dès qu'Israël va attaquer les Houthis, la guerre déclenche. Adouma donc Turquie Fleni très stratégique. Parce que Turquie Fleni c'est l'un des pays
ou quoi jamana économie be ka yelen sans fait ma parce que mon est là Portugal fait malin, il choisit ses clans, il est pour Poutine, il est pour l'OTAN, il est pour Afrique, il est contre l'OTAN, il est contre l'OTAN, il est contre Poutine, il est contre Afrique, c'est-à-dire allez ben nabela, allez adjadi quoi, allez kadidi, il famille donc allez ben donc si ça allait ka clairement non parce que n'allez dadona kela dron donc n'allez dado kela OTAN est involvé parce qu'il fait OTAN. N'a idalo kela fene Poutine est involvé parce que Poutine fait kadi moko ka économie est basée sur le Turquie ka jamana là donc Erdogan c'est un gars très sophistiqué mais dès que Israël va s'attaquer Yémen ça va déclencher la guerre automatiquement entre Turquie et Israël. Et si la guerre est déclenchée entre Turquie et Israël, automatiquement l'OTAN c'est l'Amérique. Donc l'Amérique est une, c'est-à-dire parce qu'ils sont en train de déstabiliser, c'est-à-dire tout ce qui est maritime. Fait mer rouge sans fait. Ou qu'on cartel la fait, faut que Djawli tant qu'Israël be Gaza. Et vraiment message qui est là. Donc si ça oui front médaille. Les Américains ont bâton attaqué semaine passée à Boro Kalama. Ils ont attaqué les Américains. Le bombe nucléaire tu offres là, au fait à Mara bâton là à Boro Kalama au la semaine passée. Donc samedi, on est français bâton. Donc Adoumado Israël ont bâton là maintenant donc on veut faire la guerre les dames parce que ni Mara Yemen là droit donc ni nous Mara Turquie là droit autant elle est qui la guerre dames parce que c'est l'OTAN qui est en train de supporter Israël. Il s'agit ni comme moi c'est la bannière quoi au bana quoi. C'est blanc là doit vivre avec et il doit laisser mon empire. Et tout le monde a le droit de vivre. Parce qu'il n'y a pas un pays au monde qui va se laisser faire encore. C'est-à-dire les temps d'être puissance parce qu'il y a des nucléaires bombes et essayer de manipuler les autres dans le monde entier. Au Bana, ce terrain est fini. Je crois qu'il s'agit de famille. Ou les messagers, la loi de vengeance rejetée, cross défait. Et de Macron. Donc, Amoula Elimina, Macron Fenea et c'est la loi passée. Macron a été lié, Macron le bandit. Ça ne s'arrête pas seulement avec Oumarou Ambalo, il va son petit chouchou là, le PD Oumarou Ambalo là. Macron qui n'a pas donc, je suis fait. Macron avait d'autres plans racistes. Il est là, moi je vais demander à notre dit président à la France, à l'ambassade, il faut que France, à l'ambassade, à mettre visa à Rome. Il doit fermer l'ambassade du Mali. C'est n'importe quoi. Moi je me demande, qu'est-ce que les Africains pensent? Parce que la réalité est quoi? Tout homme qui connaît l'histoire entre la France et le Mali, et la France entre le Burkina, entre la France et Niger, la France ne va jamais nous laisser. La France ne va jamais nous laisser. C'est tout à fait basé sur l'histoire. Parce qu'il a là, c'est un lieu stratège pour la France. Le Niger, d'après Chani, le Niger n'a jamais eu de liberté. Le Niger est colonisé et après l'indépendance, le Niger était colonisé. Et jusqu'à aujourd'hui, le Niger est colonisé. Il faut arriver de Chani. Chani n'a pas discours il a parlé, il a répondu. Quand on dit parler Niger dans Niger m'a dit Chani dit que le Niger jamais. C'est-à-dire, il a dit tout simplement que le Niger a été polié avant l'indépendance, dans l'indépendance et après l'indépendance. Le Mali est pareil. Donc, il est pareil. Donc, nous France, c'est l'avenir. C'est ça la France. Et le Mali est plus comme ça la France. Le Niger est comme ça. Et le Burkina est comme ça pour la France. Donc, de ce fait, ni Imo ni Sebeï, quand on a venir garder Kanya, quand on a tout là, quand on préparé, quand Sebeï, quand on a distracté, on a bidon, on a demandé comment on a Sebeï, on doit refuser pour être dominé. On doit refuser. Allez, vous voyez, mais quand on a demandé comment on tourne, on a soima quoi. Il faut pas qu'il y ait un dernier colonne. Allez, il faut aller me mettre à demandé comment. Il faut pas qu'il y ait un soima. Il faut pas qu'il y ait un dernier colonne parce qu'il faut qu'il y ait un don photo de barrage. Le blanc est très certain. Donc, on met des missions qui est appelé à diriger notre pays. On a dit parce que ni fallait mettre à quête Mali qu'on on veut faire un habitué là. Il veut qu'on s'adapte au ça. À ça. On dit à ça.
une bête d'abord marquant. Parce que France a pion de Jamana Konala. Il veut qu'on s'adapte à ça. Comme on va double, mais les gars du Konala. Alors que Jamana Balé Mala, son monsieur Mouret placé de la Kabmoko. C'est tout à fait basé sur l'Afrique. Donc, en a donné la Jamana qui tient au Kaka en habitude, bien vrai qu'en Meka Yuba, on ne peut pas croire à ça. On doit céder pour ça. Et voilà, on est pas dans la même ni Mouret, il est donc pas les filtres préparés. Avec Keroubla, le choix attaqué, il faut laisser s'il vous plaît. Avec Keroubla, c'est important. Et tu dis, quand tu regardes, tu vas voir que Bamimba Mounouma sont. Bamimba Kanto, que lui préfère la mort, plutôt la mort que la mort. Bamimba Kanto, avec ça préféré, en bord au Moro là. Donc, Jamana Toy, Katona, quand Jamana Toy, Kato Fadi Sagoyala, quand on banne la wargo le plus vite possible, quand on a fait qu'il entre là, quand Maradouanga Jamana Konala, quand Yurugu Kelanga Jamana Konala, quand Bingali Kelanga Jamana Konala, mais en son ok, en Amabameba Makana, mais en son amoloyama, donc en Dunga Jamana Tarkou, en met ça préféré, en met ça préféré. Donc c'est très très important. On soit décisif. On ne doit jamais arrêter pour vraiment notre pays. Donc, au Konala, Morosumo Beka Konala, que les internes Meka Konala, que les externes Meka Konala. Donc, il y a la dire, Francis, c'est qu'on touille. Donc, on veut Francis Kele. Nous, on doit faire l'attaque. Quand ça vient de la France, Francis Kele était Francis Droné. Francis Kele est malien, mon frère Jamana Konala. Mon mec a coup Gela Jamana Konala. Ou le Francis Kabarakala. Ça fait partie de la stratégie de la France. Et donc, c'est très très important. Et n'y est France Kabarakala. Parce que Francis Meka Moureka Jamana Konala. La France voulait faire que ce qu'on appelle la loi de vengeance. Donc, la loi de vengeance, Macron a essayé de que Francis Konala bi. Ça a été rejeté de la France. C'était l'un des plus grands, grosses défaites de Macron. C'était la loi de l'immigration. France Meka Bassi, quand la loi passe à congrès, au deux c'est la France qu'on a là. Donc on m'a présenté pour que mon c'est qu'à Calanfolo ou la voter c'est qu'à Cala. Donc quand il est parti présenter, les gens ont mis ça à la poubelle. Ils ont mis à la poubelle parce que là on termine dans Macron comme là, c'est-à-dire malien fait comme France avec donc vraiment toi c'est qu'à on fait au Macla. Donc on doit vraiment être toujours en précaution. Donc on met à Boka là. Donc la France, c'est français là, vraiment c'est historique. Mais à ma barne là, parce qu'ils vont jamais laisser en paix. Jamais de leur 15 passé de la Syrie dans la motion de censure qui engage la responsabilité du gouvernement et le force à démissionner les voter. La motion de revoir. Elle peut être déposée députée pour faire reconnaître plusieurs débattre. En clair, le texte proposé n'est même pas débattu à l'Assemblée nationale, il ne peut pas être voté. C'est ce qui faisait dire aujourd'hui à Gérald Darmanin, le ministre de l'Intérieur, que toutes les oppositions refusaient. Moi, Madame Le Pen, moi, Monsieur Chasset, moi, Madame Panot, je n'ai pas peur du débat, et je le souhaite. J'ai Monsieur Valo, je m'en excuse bien volontiers, mais je l'avais confondu dans le grand tout de la NUPES. Alors oui, les mêmes qui attaquent la Première ministre et le gouvernement sur les 49 eux-mêmes. Les mêmes qui veulent le débat tous les jours ne veulent pas quand on le propose. Les mêmes qui disent que le débat doit se faire sans le Rassemblement national, les yeux doux. Finalement, le gouvernement et la majorité, nous sommes ouverts, oui, nous sommes ouverts, mais il est vrai que pour discuter, pour faire avancer les Français, il faut être... Et donc, Quentin, toutes les oppositions, pour des raisons sans doute radicalement différentes, ont néanmoins voté pour cette motion de rejet. Eh bien oui, les députés du Rassemblement national, des Républicains et de la NUPES ont voté cette motion de rejet. 260 pour contre 265 contre. Écoutez Marine Le Pen, la présidente du Rassemblement national, Mathilde Panot de la France Insoumise et Olivier Marleix des Républicains. Les Français attendent un changement radical, mais le texte sorti de la commission des lois est une fausse promesse. Pire, monsieur le ministre, pire. Ce texte permettra un droit à la régularisation et entraînera des régularisations massives. Ça, nous ne pouvons pas l'accepter dans l'intérêt de notre pays. De manière parfaitement cohérente, compte tenu de notre opposition extrêmement ferme à ce projet de loi, nous lui reprochions de créer une des plus grandes filières
voté cette motion. Nous sommes ravis que cette motion aboutit. Le groupe parlementaire de la France Insoumise est extrêmement heureux que cette motion de rejet ait été votée par l'Assemblée nationale et donc ait rejeté le texte dès le début de l'examen à l'Assemblée nationale parce que d'abord nous allons épargner au pays 2 semaines de discours xénophobes et racistes et je crois que ça va aider à mieux respirer dans ce pays que de ne pas avoir ces débats qui se tiendront à l'Assemblée nationale. Ça c'est la première. Deuxième chose qui nous semble importante, c'est que avec le rejet de cette loi dès le début de son examen, le pouvoir ferait bien de se rappeler qu'il existe un Parlement dans ce pays et que le Parlement peut tout à fait voter puisqu'ils sont minoritaires à l'Assemblée nationale. Donc on va parler dans un instant de ce qui peut se passer politiquement sur ce gouvernement. Faut-il un acte politique fort après cela? Mais d'abord un mot sur le texte. Que peut-il se passer sur la procédure concernant ce texte sur Eh bien, 3 possibilités ce soir. La première, laisser le texte poursuivre son parcours au Sénat pour revenir au national. La deuxième possibilité, justement, abandonner le texte purement. La troisième, convoquer une commission mixte paritaire, 7 sénateurs et 7 députés de l'Assemblée qui pourraient alors plancher sur un nouveau texte. Donc, on est l'objectif ici, c'était de se débarrasser de tous les immigrants. Donc, ni nous qu'on doit passer à drone, ou qu'on a mon tché, n'a-tché, n'a faut qu'au chiebo, qu'à bec avion qu'on a, petit, il faut bara, bec à francibla. Mais il faut pas que la France s'inquiète. La France n'a pas à faire ça. Et tout ce que la France a à faire, c'est de laisser les Africains en paix, et on va laisser la France en paix. Les immigrants n'ont pas de chez vous. C'est vous la cause de l'immigration. Vous êtes en train de piller notre continent en mettant des leaders qui ne sont pas à la capacité de réfléchir pour soi-même, des leaders maudits, des leaders soniques qui ont vendu leur âme, qui n'obéissent pas les règles de leur pays, qui ne peuvent même pas diriger leurs propres femmes, soi-disant, leur propre foyer, soi-disant de diriger notre nation et notre continent. Donc tout ce que la France a à faire, c'est de laisser les Africains prendre soin de l'Afrique. Et dès que vous ferez ça, nul n'aura besoin de votre pays. D'ailleurs, Inch'Allah, tous les Maliens vont quitter la France très bientôt. Parce que nous, on va notre pays. D'après Babemba, on va plutôt faire la mort que la honte. Les Maliens préfèrent la mort plus que la honte. On préfère la mort plus que la honte. Amoula Erimina et Chani a parlé, Chani Jabi, Chani Darchamana, Chani Kanto, que vraiment Kaliba préféré, embargo Kapo Akrakan. Mais de toutes les façons, allez be femme fait aucun. Ou c'est quoi Warim Bo Jona. Bon, à punir les mecs à faux, que Warim Bo Ekunu, ce qui était le 10, de faire que Bo Bi. Mais Massami Alaye, Warim Alissa. Donc vraiment, tout le monde se demande pourquoi Warim d'abord. Qu'est-ce qui empêche sortir de l'argent? Donc nous, il faut, on est à la délit, mais qui a délit, il y a un savay, ou ka Warim savay, ou kana Kukono, ko Amseka Jamana Joe avec Kanto Sefa Duna. Amseka Jamana Joe Kanto Sefa Duna. Amseka Fouye Kanto War Duna. Vraiment, il faut que Anga War Boy savay, Anga Bo pour Cassination. Mais les gens entendent, bon, entendent au moment mais War Kon ma Bofolo, il y a une famille. Donc, la France, et ils sont vraiment des racistes. Ils ont eu aujourd'hui de la majorité le rejet du test sur l'immigration imposée, son retrait. Donc l'ensemble national vient d'adopter la motion préalable présentée par la gauche. Donc nous, comme on a droit, mais qu'à oblo baray. Donc imaginez, na amanga aussi ça. Ni à la kankishi, ni tobu nana ni loi sous togo jamana konala. Et que les immigrants qui sont chez eux, ou et ne sont pas prêts financièrement. Donc qu'est-ce qui va devenir? C'est une catastrophe. Or là, on doit faire tout. On doit prendre notre destin en main, que cela soit très clair. Donc on a worry le plus vite possible. Donc Chani, vraiment Chani, il s'est expressé, il a essayé de vraiment répondre la CEDEAO à sa meilleure manière. Que cette année a in fine pour objet de créer des conditions pour nous, pour le peuple du Sahel. Et je crois qu'à travers le départ de l'origine du terrorisme sur notre terrain, notamment, on ne pouvait pas combattre. Et pour nous, l'incendie terroriste tire son essence du soutien que la famille apporte. Nous avons pu dénoncer les actes de coopération en matière. Donc, Chani a Iraka fort,
ko France de ye pétrole ye quoi kɛlɛ kɛlɛ bɛ Niger jamana kɔnɔ la France de y'a bɛɛ jubaju ye donc ko France ye pétrole de ye ki se ka tasuma faga ka pétrole mɛnɛlen to ko donc k'u ye France jamana kɔnɔna la en même temps u ye France ka accord ninnu u y'o bɛɛ gɛn ka bɔ ko donc k'ale ka souhait tɛ dɔwɛrɛ ye ale ka souhait de ye sɛbɛ yɛrɛ la ale ka bɔ ni fadensako ye diɲɛ in na an k'an ka wari bɔ le plus vite possible vraiment Tchani y'a ka position yira parce que n'o de fɔ aw ɲɛna ko le Niger n'a pas de choix wari bɔ ka di Niger de kan n'i se kɛ Niger de wari bɛ bɔ parce que mun de la Niger ka wari de bloqué len embargo de bɛ Niger kan ils ont montré qu'ils étaient Niger de reconnu u ka sira tɛ Niger la donc wari in bɔli a bɛ Niger arrangé bɛɛ kan donc an bɛ Ala deli Mali ni Burkina an ka nin ko teliya je sais que nos experts sont en train de mettre tout en place mais an ka bɔ nin na ni Ala sɔnna ma on va dire k'a fɔ an bɛ bɔ Ala sɔnna ma MINUSMA la base de Bamako fermée définitivement après 10 ans de déploiement donc a yira mɛ k'a fɔ MINUSMA ka base min bɛ Bamako kɔnɔna la n'o y'an ka capitale ye o datuguna après 10 ans donc o datuguna bi c'est qui est la base de MINUSMA voilà o datuguna Fatim Gourou o datuguna b'a fɔ alhamdulillah amina an b'o la ɲa masa min Ala ye a yira mɛ k'a fɔ tuguni le camp de MINUSMA rétrocédé au Fama donc u ka MINUSMA ka camp min fɛnɛ bɛ Moti o fɛnɛ taara k'o di an ka famaw ma la cérémonie officielle de retroussement du camp intégré de la MINUSMA de Moti s'est déroulée le vendredi 8 novembre 2023 donc au kɛra vendredi don mais an ka Moti fɛnɛ camp o dira an ma an b'o la heure min na an bɔra ka nouvelle dɔ sɔrɔ Gao mara la Burem fan fɛ Gao réellement k'a fɔ d'après mes informations reçues à l'instant enlèvement du maire de Taboyi ko maire min bɛ Gao mara la n'o o ye Taboyi ye n'o de maire de Taboyi et de son Ségal ko maire n'a ka Ségal sur la route de Gao par les hommes armés non identifiés donc ko a yira fɔ ko c'est-à-dire maire min bɛ Taboyi mara la ko a n'a ka Ségal ko mɔgɔ marifatigiw k'u ye olu minɛ donc ko maire b'u bolo ni a ka Ségal ko donc k'olu attaquera o mara la donc an bɛ Ala deli Ala ka a ko kɛ hɛrɛ ye an b'a dɔn an ka famaw ils sont en top de ça u bɛ nin ko in se ka s'a dan na ni Ala sɔnna ma maire bɛ bila ni Ala ma foyi k'an na ni Ala ma foyi k'an na mais ni o tɛ nouvelle duman ye o de kɛra an b'o la heure min na i bɛ vraiment den dusu ma den i bɛ ko ka di ne ye dɛ il veut coordonner vraiment il veut coordonner moi j'aime trop il veut que style coordonner trop parce que il veut qu'il veut que jamana mais tout mina c'est-à-dire il veut kamakazi il faut bien c'est-à-dire il y a pas de discours donc il veut que discours national c'est-à-dire ndalo mais c'est comme marque quoi c'est ne veut que il veut la main quoi on dirait que ne veut pas gagner la main quoi c'est-à-dire quand tu regardes comment dogo kana to il veut commentaire mais il veut commentaire que là il veut faire là tiens ni ma commentaire que cela soit très clair voilà ni mɔgɔ mɔgɔ y'i commentaire i bɛ filɛ na ka jamana kɔnɔ dugukolo yurugu ko i t'o mɛn c'est à dire i t'a lamɛn i y'a faamuya mɔgɔw bɛ ka miliyariw suɲɛ i t'o mɛn Burukina kɔnɔ i bɛ fusoro la i bɛ don min na a bɛ kuma Burukina zone fɛ n'a ye wula sigi de les amener dans le palais a ma kɛ a nana n'u ye palais de kɔnɔ ka kangari da u ye ko n'i y'a ta a bi c'est à dire i tɛ wari sɔrɔ voilà ko le temps de petite bourgeoisie a fini donc vraiment la manière dont le monsieur il dirige son pays s'allier et vraiment c'est un Africain vraiment c'est un kamakazi et c'est-à-dire aller bas donc c'est-à-dire il n'a rien à perdre il est en train de jouer son legacy donc vraiment quand il y a un président fana ka kɛ nin cogo de la an b'a jigiya ka kɛ nin cogo de la quoi vraiment avec sans excuse le Mali a besoin de ça an mago bɛ i bɛ ɲɔgɔnna la président ka kɛ i bɛ ɲɔgɔnna ye ou bien ka tɛmɛ i bɛ ɲɔgɔnna la parce que n'i y'a lajɛ i bɛ mun kuma ka jamana ye kun c'était à s'allier il a été très très éloquent avec l'adresse à la nation o fana kɔfɛ a ye jamana homme d'affaires la sigi il s'est adressé à ses banquiers a ye kanto a ka jamana banquiers ma ko a y'a f'u ɲɛna u ka juru don jamanadenw na ko même s'il faut que l'État va garantir les crédits pour que les gens puissent développer la nation donc ko ni banque mɔgɔw k'a bɛ a d'u ma jusqu'à fin de l'année quelques jours ko k'u ka bɔ ni u ka solution d'a ma c'est-à-dire c'est quelqu'un ne bɛ se ka analyse fɛn kɛ on dirait que i bɛ m'écouter dans son pays en ton niveau là vraiment nous on a des problèmes très sérieux et on doit pouvoir parler de ça o la ne bɛ ka mais hakili bɛ jigin banbɛbaga kuma la an bɔra Chine u ye saya préféré malo bon Mali la n'a tora k'a fɔ k'an bɛ saya préféré malo ye a bɛ k'an kɔnɔ ko France gɛnni dɔrɔn de ma ce n'est pas seulement la France e bɛ se ka faamu cogo jumɛn anw ye denmisɛnninw de ye anw de bɛ fanga la e bɛ se ka bila i kunna cogo jumɛn ko hali bi jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛ ka taa fanga kɔnɔ c'est pas bon c'est émotionnel
a sugu bɛ na kasi parce que an ye nin bɛɛ vécu an kɔrɔbayalen de kɔnɔna la i b'a fɔ kɔnɔ ko n'an ye fanga sɔrɔ an bɛ fusilen ko na c'est pas le cas c'est pas le cas et ça doit faire peur tout le monde mɔgɔ hakilima bɛɛ kan ka siran i ye faamuya mɔgɔ kan ka sa mɔgɔ i bɛ sa préféré ma sisan an bɛ yɛrɛ min na sisan an ka jamana sɛgɛnna donc ce n'est pas le moment ni le temps pour nous de procrastiner autour de bienveillance de notre pays. Nous sommes la jeunesse. Ah, quand on a une hiérarchie, il sait que des personnes ont côté, il sait qu'il y a une droite, il sait qu'il y a une effet. Mais on est présent là. Donc, il y a un problème, il y a un bédon. Au demande de Fangala. Donc, on a fait comme tout le monde salon. Allah ne va pas défendre, ni descendre et de nous parler. Ni il y a un discours là, avec les prisons ouvertes qui étaient fermées par Thomas Sankara. Ça, c'est des concrètes. Et je continue. Kaka commence à kaka bangi la sigi kaka délai de bangima. Il a donné du délai aux banques de son pays. Quand ils ont quelques jours pour l'amener de programme ni jurube di Burkina Bema to na ko c'est nimis ka traka dia on na forum invité kanaka jamana konala ko ils vont faire ça ils ont accès à l'argent ko vraiment c'est un gars très pragmatique il est très pragmatique il a l'orée de la rue nous on a ce problème et on doit en parler là-dessus. Nous, on doit être décisifs pour notre nation. On ne peut pas. Je suis partant, je suis malien. Ne se kan siya la makun kokolo mega ke jamana ko monte nda wala e mangi ni makun o ikelen fale sako de ye famia parce que jamana ka boni président jamana ka boni mbako donc na ya makun nga jamana yi donc ama babemba kuma kana me ama sika so cheba kuma kana me ama ke chente ba dans tes bons ans ama kan descendre oui lui ça de préférer molo oui ça de préférer molo et jamana mi ko fo de faka et un pays aussi culturel comme notre pays c'est de la honte jamana mi ko be teka dugulo mi la isigile ika wori sani ika dugulo jamana kono abeka mi isigile na mais c'est de la honte c'est de la honte au te francisco jamana mi kono ngati mo be milliard sué fi mo be ngaka sa foi te foi là mais c'est de la honte ulu sera ke tuni surtout on est créé de ka fanga soro ka fo ka me président feli ka djembe be ka kelango ka ma président feli to là parce que am ko on ka ba Boni Ibeladien, avec espoir, ça te donne de l'espoir, avec toute sincérité. Bon, il a géré, mais il faut l'avoir, parce que ça prévenir. Moi, je préfère la mort qui est la mort. N'est pas comptable, n'est danté, n'est pas ça prévenir. Oh là, on va vous couper les gars de et il n'y a qu'un il est là, Benifan soutien, il était marqué de je préfère la mort que la honte. C'est impossible. C'est impossible. C'est impossible. Il faut bien. Donc, il faut avoir des principes. Il faut avoir des principes. Donc, on est c'est ce que je vois. Je vois quelqu'un comme ça. Donc, à le discours national, c'est à salier. C'est à salier. Vraiment, il présente nous tous. Il est un peu différent de eux. Ici, je vais juger de nous surtout. Parce que nous ne pouvons rien faire sans ce qui a mené donc à la création des Alliances du Sahel. Une alliance de défense a priori, mais qui évoluera vers une alliance économique et bien plus. L'AES est un espace qui est aujourd'hui victime de terrorisme barbare. Mais aujourd'hui, nous avons compris et les peuples vont s'unir. Et nous invitons tous les Africains, tous ces peuples brimés, à pouvoir s'unir pour faire face à l'adversaire. Nous défendrons l'AES comme si nous défendons nos propres terres. Parce que nous avons décidé de nous unir avec nos pays frères du Niger pour en faire de nos espaces aller, venir, commercer et ramener la paix et la sécurité. Parce que nos peuples ont l'Eldora dans nos peuples, nous pouvons le créer ici. Et nous avons confiance en eux. M'adressant aux travailleurs qui ont déjà consenti beaucoup d'efforts pour le Burkina Faso. Je vais encore vous demander plus d'efforts en 2024. Il y aura certaines mesures qui seront prises pour encore accentuer sur la contribution à l'effort de guerre. Ça va toucher les travailleurs du public et du privé et aussi les entreprises. Le taux sera fixé. Mais sur le pouvoir augmente premièrement le vaillant VD. Il reste 35%. Et aussi de les assurer. Voilà. Tout le monde va faire quelque chose. De sorte que lorsqu'ils sont blessés au jusque-là, que la prise en charge soit mieux que ce que nous connaissons. Donc, il y aura plus de sacrifices qui s'entourent à l'endroit donc de ces vaillantes populations qui ont accepté de répondre et qui se battent sur le terrain. C'est le lieu pour moi de leur hommage, pour leur contribution, pour leur accompagnement dans des différents terrains. Merci. Je ne saurais pas beaucoup sans remercier tous ces combattants qui se battent sur le terrain et nous, pour que nous,
à l'arrière nous puissions nos occupations. Remercier donc tous ces travailleurs, commerçants, paysans et éleveurs qui se battent aussi et qui contribuent à ce que nous puissions mener cette guerre et libérer. Vive le Burkina Faso, la patrie, nous vaincrons. Peuple du Burkina Faso, camarades combattants de liberté pour la paix et l'indépendance, c'est un plaisir et un honneur de m'adresser à ce jour mémorable, marquant donc le 63e anniversaire de la proclamation de l'indépendance de l'île. Aujourd'hui, les unités sont équipées et ça continue de s'accroître parce que nous voulons être professionnels. Une armée qui va défendre la façon à l'intérieur de terre, même au-delà pour l'intérêt. Les efforts continuent et nous allons continuer pour que plus jamais ces situations ne puissent survenir avec nous. Pour accomplir tout cela, il a fallu aussi, du côté de la santé, augmenter donc la capacité de nos différents hôpitaux et des CMA qui appuient les forces de défense et de lorsqu'il y a des évacuations. Ça nous a permis d'appareillage. Donc, parce qu'il y a un discours de Kalanga Belame, c'est-à-dire en dire, Bordeaux Koukan et nous comparer, parce que c'est très très important de comparer. Parce que Jamana Imbe, n'a pas ni homme Samabek, ni Moko Kelinga Samalika Boni Moflatai, c'est à te dire la folie. Donc, avec Baraka, à te Baraka parce qu'il est le plus intelligent, il n'est pas intelligent. Il est en train de travailler avec le bilan de sa population. Donc, c'est tout ce que nous, les Maliens, on demande de corps. Amanga président fait bien, amanga président fait chini. Ango président Madron, en allant sur un couleur d'or, et bien ici, kita musokoroba de bec, une dame, vieille dame. C'est mieux fali. Musokoroba de bec a foko tcheni sentige, musokoroba, une vieille de kita, avec Kassila. Koka tcheni sentige, ko tcheni et musofa, koka sentige, koka sogot, yefam, koka sentige, yefam, koka di boma. Ne musokoroba shige di kikatelanga. On est allé sur makana. Ne musokoroba kuma ne kasira. Donc il est là. Ne musokoroba shige ka miranta parce que faka jamana ka dala. Amune dimse ka jamana. Ne me sera continue, on me sera sigan tout nous kuma kelen fola. Il faut seulement répondre le cri de la population. Il faut sortir de ces années. On a sur on a sur un koloma de do. On a fuko ka wordi jamana ma. On a demandé rien. On a fait jamana mo kana bi mo kan. On a fait un jamana sécurité ka sabati o kera. On a fait un bot la. Mais mo kana bi mo kan an ga mara bi. Et nous sommes plus que patients. Mais donc on est cassé là, il est cabo canal sur le coup la on c'est vraiment c'est désespérant. C'est décourageant. Allez oui mais c'est pas bon. Nous aussi bien que ta dame jamana qu'on a la finité dame jamana la finité. Mais les Maliens veulent la même chose. Où est les scientifiques bien? Quand c'est qu'on bon ni bon qu'on faut na tche jamana be jamana. Dans le mode jamana ni mana ulu be WhatsApp groupe ka ki maku ki reke bulu. Ame sebela ame kuma la rimna anga politique externe c'est bon ame ka politique ngani français c'est bon interne anga politique interne c'est pas bon hein que cela soit très clair ay muzoroba kuma kana me Jabati, I cannot. Why then I for so many. I am a man from you from so much. I cannot do that. I asked him, I asked him, so many as so the best I mean, I can't forget black at all. But I've been such a fool. Many about never while in California. Jericho so Jemina was already ready for God and sister. I am like a blood, but Jenny and I absolutely donc on est musoba makani. Donc pour ga donc a fo ko mo degunité ko tuka président fait mo gouvernement fait. Mo degunu la. Mo be ka gouvernement supporter mun kama. Vraiment avec découragé. Malien be fait dron jamana ka baski be ka se ka baloni i woshi. Mo kana bi mo kan. Mo ka ni me ka nula. Mo be ka ta fa fuga du konna la. Je famu à cause de l'impunité. Amula Ermina ni musoba kuma kan parce que na on kuma na bo ko on américain on kana ta dondoni. Ni musoba avec kita. Ako na be akuma ka men.
o bɛɛ ni mɛnɛ jakite donc nin tɛ ne ka kuma kan musoba ko ni u m'a faga k'u to a jamana bɛɛ b'aw ko jamana bɛɛ b'aw o ko ninnu ye tiɲɛw de ye o maliyɛnw bɛ nin dɔrɔn de kɔ aw nana nin dɔrɔn de kama ne tɛ aw bɛ ka nin jaabi kuma diya quoi mɔgɔ i bɛna ko kama mɔgɔw de bɛ ka aw supporter ka ko bɛɛ kan et masa min ala ye an bɛ ka aw supporter mun kama o kɛli i n'a fɔ kana taa mɛlɛkɛ maaw tu nɔfɛ mais vraiment il faut que ça s'arrête c'est vrai là n'an ma dabila maliyɛnw bɛna décourager aw kɔrɔ dɛ vraiment maliyɛnw bɛna décourager aw kɔrɔ ala k'an kisi ala k'an tanga parce que c'est vrai là jamana in bɛ jɔ dɛ i n'a fɔ ko bɛnba ye mun fɔ nous on va préférer la mort avant d'être humilié plutôt que la honte an tɛ lamɔla mɔgɔ fɛ yan dɛ mɔgɔ si tɛna lamɔla an ka jamana kɔnɔ inchallah o tɛ kɛ bi o tɛ kɛ sini mɔgɔ si ma se k'o kɛ mali kɔnɔ ni nin fɛn dans notre pays donc c'est vrai là an ka nin ko ninnu an ka taga fondamental la mɔgɔ min jamana nafolo ka tɛmɛ dɔ kan a y'aw minɛ a k'a faga mɔgɔ min bɛ jamana ka taa mɔgɔ ka du minɛ i la k'i ka siniɲɛsigi k'a minɛ i la a tigi ka minɛ mɔgɔ min bɛ taga mɔgɔ faga mali kɔnɔ a tigi ka minɛ k'a faga on doit construire notre pays an ka jamana tɛ jamana kumasuru jamana ye an ka jamana tɛ zo jamana ye an ka jamana tɛ mɔgɔ lamɔlɔ jamana ye c'est ce qu'on demande à notre pays ne ba lamɛnbagaw an b'o la eri min na u ye zonba dɔ fana ta mali la 10 milliards u taara o de sɔrɔ a ka banque une très grande personnalité mali u m'a tɔgɔ fɔ mais u taara 10 milliards de sɔrɔ a ka banque kɔnɔ ala n'a kɛlɛ cɛ 10 milliards mais halisa u m'a tɔgɔ a sɔnja ka bon tellement ne yɛrɛ t'a dɔn nin ko in c'est qui est grave i t'a dɔn i b'i da maga commission yɛrɛ la vraiment a kuma ka ca bon lui ye président ka kuma lamɛn ka tila k'a lajɛ ko impunité b'an ka jamana kɔnɔ halisa n'an ko k'an ma da mɔgɔw la k'an ka taa dɔɔnin a ye président kuma ka lamɛn a yɛrɛ k'a lamɛn a yɛrɛ mɔgɔ bɛ bɔ kɔ kan ka ta ka na hali dɔrɔmɛ kelen ɔ jamana in dɔ dun don baara la kɔfɛ mɔgɔ tɛ se ka bɔ ka na k'e bɛn'o ta k'o ladon conseil national gosi o ka tɛmɛ o service maliyɛn dɔw n'a baara kɛ o na caman a dɔw ɲɛ fɔmɔla k'a fɔ parce que n'i y'a fɔ dɔrɔn a ma ɲi parce que e b'a k'i yɛrɛ kɔni e mana bɔ i den tɛ ban i dɔgɔnin tɛ baara la i teri tɛ baara la i ba tɛ baara la o bɛ nafa jumɛn ye n'a ko n'a ye bibi na an bɛ ka a den minɛ fɛnw san o wari ma bɔ yɔrɔ la dɛ maliyɛnw. donc bon a kɔni ye an ka président Salomon Bara ka discours lamɛn mais a y'i kanto ko bɛ bɔ kɔfɛ ka n'a ta mais ne bɛna nɔgɔya président ma o tɛ bɔ dugu kɔfɛ tuguni dɛ mali yɛrɛ kɔnɔ président ka discours baselen tun bɛ mɔgɔ minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na jamana su ne bɛna mun yira aw la ninnu ma bɔ kɔfɛ dɛ ninnu bɛ jamana yɛrɛ de kɔnɔ voilà ninnu tɛ bɔ kɔfɛ dɛ ninnu b'a ta jamana yɛrɛ de kɔnɔ hɛrɛ bɛ si wa hɛrɛ bɛ tilen wa hɛrɛ bɛ fo kɔ don o don n'i bolo ko a banna dɔ ka jugu ni kun ye i ye faamuya bi ka jugu ni kun ye u bɛna jamana suɲɛ jamana yɛrɛ de kɔnɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tilen hɛrɛ wɛrɛ bɛ fo kɔ donc vraiment l'heure est grave tu vois non sɔli bɛ jamana kɔnɔ vraiment on peut plus regarder assister c'est à un moment donné il faut que foka su jamana su sinon n'a ma kɛ dɔrɔn baara ye u bɔra ka n bɛ ka arajo so dɔ de lamɛn k'an to an ka bureau kɔnɔ bi olu y'u da maga dɔ ta la sari ne yɛrɛ ne datuguna de cunna n kɔnɔ quoi et puis hali tɔgɔ tɛ fɔ an ɲɛna je vais essayer de voir ni n sera ka a dɔn yurugu kɛlɛli amɛrika dɔ ba maliba in kɔnɔna na a diyara n ye musa musa i konate i kanute kosɛbɛ musa kanute ale b'a lamɛn ka bɔ furasi a b'a fɔ kosɛbɛ k'a kanute musa kanute a b'a fɔ an ka foli ba ye kosɛbɛ wakari musa bila ko t'a la baba dama hali sini fulakɛ bɛ dɔ la wakari yɔrɔso a kuma bɛɛ wakari a ko miliyari tan guinea wari wa o ye sefa wari ye pɔti basa miliyari tan o de yira an ka jamana cakɛda ba dɔ o ɲɛmakɔrɔ a ka jigida kɔnɔ n'o ye kɔntu bankɛri maa tɛ mali kɔnɔ 10 milliards y'o de y'a la wari bɛ mɔgɔw kun mali kɔnɔ n'a fɔli y'a ka bɔ hakili ma ni ala cɛ lakiba ayi ko faso m'a ta ka ban ne mana ne bɛ ka mun faamu wari ko in na quoi waati mun b'a fɔ ɲama hali ni kɛra miliyari 100 de da ye bɛɛ kɔnɔ ye ɲama da b'a to a bɛ wolo waati min na a kɛ ka fantanw dɛmɛ a kɛ ka yatimɛw dɛmɛ a kɛ ka jamana dɛmɛ o de ka fisa i ma wakari daramani kuma kuma na daramani kuma an b'a fo a bɛ segu yɔrɔso a kuma bɛɛ a ko min ye aw ye ka dɔn ne ti contre la corruption wakari aw ye ka dɔn k'a kɔni ko hinɛ t'a la bilen ko maa minnu bɛ yen ni sago de aw ye ka dɔn jamana a ka dafiri a wari manje cogo min ka d'u ye faso wari wakari ko hinɛ tɛ yen bilen dɛ a dɔw bɛ yen kumaw cayalen don dɔw ko tajuru sara bere de daminɛnen don dɔw ko politiki kɛlɛ de daminɛnen don wakari nin si tɛ e ye min ye jamana nafolo min bɛ yen n'i y'a cɛ k'a k'i juga kɔnɔ jamana mɔgɔ jɔra la o kɛra kalama aw ye k'ale kan k'a wɔgɔ cogo min k'a fɔlɔ cogo min aw ye ka dɔn wakari o de ɲɛɲinitɔ don a bɛ tile dama dama bɔ wakari jɛgɛ kuma b'a dɔn aw ye k'a dɔn ale binna aw jamana maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka yurugurukɛlaw aw ye k'a dɔn k'olu minɛ ale bɛ n'u ka jɔ kɔnɔ dagi nin fana ye dɔ
fana ye min ye cakɛda ba dɔ ɲɛmaaba ye o kɛra hali ni tɔgɔ ma sɛbɛn ko miliyari camanba de yera a ka kɔnti kɔnɔ a ye min cɛ ka bɔ jamana in kɔnɔ awo i k'a dɔn a sago la k'a cɛ ka taa n'a ye ten taa ti taama mɛnɛ sisi ma fɔ siri kaba ko a ko min ye awo i k'a dɔn nin jɛ a kɛra minisiri ye caman kɔfɛ min ye awo i k'a dɔn ka sɔrɔ ka na kɛ jamana cakɛda ba dɔ ka na kɛ awo i k'a dɔn o ɲɛma ye nin jɛ ni ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ jɔn ko ala ja min ye fantanw ka wari min bɛ n'a bɛna jamana kɔnɔ ani k'a dɔn dɛsɛbatɔw ta n'a ɲɔgɔnna caman wa kana ti se ala ɲɛ a tɛ tamakiya ɲinɛ de fara ɲɔgɔn kan manze wakari n'i y'a ye n'i y'a tatɔ ye n'i y'a natɔ ye wakari ni ala ma far'i kan i b'i ka misiri tile awo i k'a de i b'o d'a ma wakari ni ala ma far'i kan i b'i denmuso fɔlɔ i b'a d'a ma ni ala ma far'i kan i b'a fɔ awo i k'a dɔn alimami i b'a gɛn ka alimami jɔyɔrɔ k'o di awo i k'a dɔn nin cɛ in ma jaa min ye awo i k'a dɔn o don ko vérificateur général sɛbɛnden min bɛ yen ani bukule tɔgɔ la i min di jamana ɲɛma ma wakari jaa o ye fura bɔ cɛ ka woro ɲɛmɔgɔ ye cɛ in kun bɛ k'i mɔrɔti ka waribaw fara ɲɔgɔn kan wakari awo i k'a dɔn k'a bɛɛ cɛ cogo jɛjugu la awo i k'a dɔn k'o fara ɲɔgɔn kan jaa bɔ kɛra a ka olu caman galama wakari a nana ye k'a fɔ cɛ in a kun b'i bolo la a nɔ kun minɛnen don sabu a tɛ min galama a bɛ nin bɛɛ la jamana faamaw b'a nɔfɛ tiriki ale b'i t'a la majalisɛli kɛbaw yurugurugu kɛlɛbaw olu fana b'u t'a la kɛrɛfɛ a kun t'o de kalama a kun t'a dɔn cogo si la k'a fɔ ko min ye awo i k'a dɔn yurugurugu kɛlɛbaw k'olu kun kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka taa kɔntiw lajɛ k'a dɔn awo i k'a dɔn a yɛrɛ ka taabolo ye min ye ani wari ninnu bɔra yɔrɔ min a n'a ɲɔgɔnna caman wakari a bɛ bali ka bɔ min galama gabaw tigɛ da la kan wakari tigɛ dalen dama tɛ koyi ka tila k'a jira a la awo i k'a dɔn awa wari min filɛ nin ye n'a bɛ kɔnto in na n'a bɛ nin hakɛ la a bɔra nin sira fɛ a nana nin sira fɛ nin de y'a kɛ nin de y'a sɔrɔ kuma wari in ye jamana ta ye fatirikɛba ko a bɛ n'a fɔ wari in kɔni olu ye kibaruya min sɔrɔ wari kɔni cɛra caw ka bɔ cɛ ka kɔnto la wakari ka taa bila donc maliyɛnw nin fana ye kɛsi wɛrɛ de ye nin ta ye 10 milliards de ye o y'a ye ka wari min sɔrɔ i ye faamuya donc i b'a dɔn o ta ni Musa Traoré on avait l'article 20 a bɛ Mali sariya la halisa la fois passée j'ai vérifié a b'an ka faga la kɔnɔnaya mɔri b'an ka jamana la mais masa min tɛ mɔgɔ faga donc impunité de tɛ jamana kɔnɔna la donc vraiment ça fait pitié parce que anw minnu bɛ impôt sara an ka jamana anw bɛ ka sɛgɛn i ye faamuya donc an ye énergie di Mali k'a fɔ aw ɲɛna i ye faamuya foyi tɛ ka bɔ a la donc i mana lajɛ donc n'an bɔra kan i bɛ commentaire kɛ i bɛ mɔgɔw ye kasi la WhatsApp groupe kɔnɔ k'an ka n'o comparer ɲɔgɔn ma n'an bɛ comparer ɲɔgɔn kɛ qu'est-ce qu'on peut faire ou an b'an sigi de Burkina fana bɛ jɔ an sigilen qu'est-ce qui veut jɔn yɛrɛ jamana in jɔ e ni ala cɛ nin bɛ kɛ jamana sugu min kɔnɔ o bɛ se ka jɔ ça peut pas construire nin ye yurugu ye nin ye ministre ka sonyali ye bon ale e k'a lajɛ comment c'est grave u m'a tɔgɔ fɔ a ye y a pas de nom tɔgɔ t'a la c'est à un moment donné i b'i yɛrɛ ɲininka où est le sérieux dans cette affaire y a pas de sérieux où est le sérieux an ye mun de kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw la ka anw dɔgɔya ka se nin niveau ma qu'est-ce qu'on les a fait pourquoi ils nous ridiculisent à ce niveau pourquoi on peut pas amener des choses dans notre pays pour qu'il y ait un bon là qu'est-ce que les Maliens ont demandé ici qui est infaisable vraiment c'est de là en moloya ka bon ni bɛ cogo min na a y'an balimakɛ kumakan mɛn New York a ko k'a tɛra Mali la mais a ka dugukolo de minɛ a la a ka dugukolo minɛ a la mɔgɔ min y'a ka dugukolo minɛ a la a ye vidéo de kɛ k'a dama kasi a kɛlen k'i dama kasi k'a bila kaso la ka yɔrɔtigi minɛ k'a bila kaso la ko parce que a ye zon tɔgɔ k'i ta ye diɲɛ fan sini ma mais c'est pas sérieux bon an ka président de bɛ fanga la an dɔgɔnin a bɛ k'i kɔnɔ ko lui connaît tous ces enjeux ale bɛna ka président sɔrɔ Maliki Jaw ninnu u bɛ CNT kɔnɔna la u bɛ se ka lɔ bɔ c'est à dire fɔlɔ bɛ ka kuma fɔlɔ bɛ ka kuma n'a tɛ ɲini k'a nɛn bɔ a bɛn ala ka kɛ mais c'est pas la peine foyi tɛ to jamana kɔnɔ fosi mɔgɔ bɛ faga fa ka du kɔnɔ u taara cɛkɔrɔba faga fa ka so kɔnɔ après d'avoir fait tout ce qui est parfait dans la vie nous taara mɔgɔ min y'a faga fɔlɔ dɛ je vais laisser l'investigation de faire ça mais par rapport u ye mun couvrir mun yira na anw na mais je sais que n'i y'o ko in lajɛ u kan k'o ko in senna sa parce que cɛkɔrɔba stabiliser ka so ɲumanba in jɔ ka fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ ka sécurité ni fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ ka taa faga jamais Amérique tun bɛ ka baara kɛ a b'a ka dugukolo san dɔ bɛ taga a minɛ a kasi Mali la a kɛlen ka tɔgɔ fɔ a da la k'a ye dɔ tɔgɔ fɔ k'o t'a minɛ k'a kara kɔnɔ a ye wuli kunna a ye weleli kɛ Pitini ye weleli kɛ ne y'a ka fɛn couvrir a ye ne yɛrɛ remercier ko ne y'a couvrir ko ne kun t'ale dɔn yɛrɛ non ni Mali ko dɔrɔn ne b'a couvrir ne bɛna mun fɔ Maliyɛnw ɲɛna on va jamais laisser quand ça vient de n'importe quoi dans notre pays an ma bɔ a kan dɛ notre pays an bɛ saya préférer ni maloya ye on va plutôt préférer la mort que la honte pays ka Maliyɛn den ka fɛn min la jamana kɔnɔ ça doit être la honte pour tout ne bana ne mun bɛ kuma la aw fɛ pour que a ka dɔn ka fɔ bi n ye mɔgɔ bila ka taa n ka yɔrɔ dɔ la maçon de taara u bɛna taa yɔrɔ in jɔ k'u bɛ taa yɔrɔ jɔ u taara sɔrɔ dɔ b'a sanfɛ u selen u bolila maçon selen terrain kan u bolila i ye faamuya c'est pas sérieux
bere mɔgɔ si foyi tɛ bɔ jamana kɔnɔ ni yɛrɛ hɛrɛ jamana min ni maliyɛn bɛɛ bɛ fɛ ka n'a fa pas la peine c'est sûr an t'an ma ko a kan dɛ vraiment Assimi vraiment i n'i ka mɔgɔw an bɛ se ka mun kɛ k'aw dɛmɛ vraiment an bɛ se ka mun kɛ k'aw fɔ an ɲɛna nin tɛ ko ye dɛ vraiment ne t'a dɔn fɛn fɛn de kelen bɛ k'aw bali ka baara in kɛ mais a b'a fɔ an ɲɛna n bɛna video kala k'a lajɛ pour que a ka dɔn ka fɔ mun bɛ Mali la a bɛna lajɛ voilà ni mɔgɔ ye fɛn sɔrɔ yuruguyurugu kan a b'a ci ma nin kelen in b'u professeur de mais n tɛ kuma mugu b'a la dɛ n bɛ video de fɛ ala ye bon ne ka yɔrɔ de ye baramali la donc masa min ye ala ye u taara ko la dala donc u taara ko la dala donc an b'o o ko la ɛri min na an bɛna dugutigi jɔ o kɔnɔna la donc terrain min bɛ yen ni kogo kun t'o da la an taara sɔrɔ u bɛ ka kogo fɔ u bɛ ka kogo kun fɛn la u bolila c'est à dire c'est de la honte maloya dan de don i si ka aventure la dɔ b'a fɔ k'a bɛ ti i ka baara kelen minɛ da e b'a dɔn kan kana kuma kan ka makun ko vive Assimi kan ka fɔ dɔrɔn ko vive administrateur la transition n'a ma ɲɛ an bɛ ka transition supporter an ka jamana mɔbaliya ka dabila an ka jamana kɔnɔ foyi tɛ to n b'a bɛɛ de yira o la a k'a lajɛ yuruguyurugu bɛ kɛ Mali kɔnɔna la bon nin ye Mali zonbaw de ka baara ye dɛ cercle ka baara bɛɛ kalama zon de bɛ mɔgɔ bila nin na les grands patrons du Mali la olu de bɛ mɔgɔ bila ka nin kɛ fɛnɛ olu de bɛ nin cercle fɛnɛ kɔfɛ voilà ni lieu stratégie b'i bolo dɔrɔn u b'a bila jagoya ala yɛrɛ donc nin baramali yɔrɔ de nin ne ka yɔrɔ de yɔrɔ fila de 36-20 fila yɔrɔ belebeleba k'a fili donc a lajɛ k'a ɲɛsin gudɔrɔn ma donc yɔrɔ min ɲɛsinnen bɛ gudɔrɔn ma donc fo komi olu ta de ye Mali ye u t'a san dɛ u bɛ taa yɔrɔ min dilan de diyagoya parce que a ɲɛsinnen bɛ gudɔrɔn ma donc u b'a dɔn k'a fɔ mun bɛna kɛ yɔrɔ in na dans les années à venir donc u bɛ taa yɔrɔ min la Yang cɛncɛn suɲɛ de fana suɲɛ u b'u kɛ ka an ka yɔrɔ fana jɔ mɛ ninnu tɛ kabakoden dɛ Mali Allahu Akbar a se ka ɲɛfɔ ala la kira et puis u ɲɛ bɛ bɛlaw la yɔrɔ bɛɛ la parce que a b'u kura de ko tribunal b'u bɔ ɲɔgɔn na donc n'an taara tribunal la n'a gagné an b'a fɔ k'u ka fɛn lase i y'a ye u kelen bɛ ka nin kogo fana lakori i ka tɛrɛ minɛ u ja ka gɛlɛn ma yɔrɔ ye et puis u ɲɛ bɛ cɛkɔrɔba ka plaque fana la yan cɛkɔrɔba ka plaque b'a bɛɛ la fana a ka plaque la i b'a yɛlɛ bon i kan ka magasin jɔ yɔrɔ de ɲɛta la sira la i b'a ye u nana kogo kɛ k'o fana lakori parce que k'a b'u kun na c'est un certain dɔ fana b'a ɲɛma mun kɛlen bɛ ka mɔgɔ bila ka na masɔnw bila ka na c'est un certain Sangare a tɔgɔ de ko Adama Sangare in ka problème tɛ dɔwɛrɛ ye ale de bɛ ka i b'o jɔ i ka terrain minɛ o ye nin jɔ tile kelen bon masɔn mana jɔ o masɔn bɛ yan Adama Sangare mɛtiri o tɛ dɛ a ma servi n'o bon an ko b'a ko k'a ba dɔn k'a taara le fo ko fo ka yɔrɔ ɲɛnamu ale ma taa d'a ma k'ale ma sɔn sini o ye tɛ ya ko le bɛ ka taa kogo jɔ i ka nata i b'a ka kogo kɛ k'an ture parce que k'a b'u kun na de ko aw taara tribunal la dɔrɔn i m'a fɔ ko donc ko a fɔ ko k'e ye yɔrɔ min don yɔrɔ la k'u ka wari lasegin o ma k'olu ka su ni sumari ka yɔrɔ jɔli la dɔrɔn wali n'i bɛ k'i seri dɔrɔn i kan k'i ka yɔrɔ kɛ min ye o dɔrɔn o tan kɔnɔ dɔrɔn. Donc Malien ni ye exemple fitinin dɔrɔn de bon ne tɛ dɛ bon kuma da bɛ ne bolo alhamdulillah mais ni Malien bɛɛ ka sonja donc an bɛ ka fanga supporter ninnu de ka bɔ an ka jamana kɔnɔ la bi de ani ko aw kɔni ye wari fana ta mɛ aw kana aw ye EDM fana ta mɛ aw da la a y'a ye ko bénévolat gas station 10 ani bénévolat o i y'a faamu i mana don CDM i mana don c'est la même chose i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ c'est la même chose hali banque la n'i taara i ka wari ta u bɛ wari suɲɛ ka bin i ka wari la i ka wari kɔnɔna la donc an bɛ jamana de kɔnɔ anw tɛ bagan ye nous sommes pas des animaux nous sommes des humains i y'a faamuya an bɛ américain an bɛ baara la an ka jamana de ka d'an ye an bɛ wari min don dugukolo la an fa bara an bɛ se ka sala américain ne ma la ni maliyɛnw bɛ k'o faamuya dugukolo da ka gɛlɛn Mali la ka tɛmɛ Amérique n t'a dɔn n'a b'o fana kalama quoi an bɛ wari min don dugukolo la Mali la a bɛ se ka fɛn bɛɛ k'an ye Amérique
a bɛ se ka fɛn bɛɛ k'an ye fa maliyɛn b'a ka jamana de maliyɛn b'a ka jamana de donc ninnu de don an bɛ kasi la nin nɔfɛ an tɛ wari kɔ an tɛ mɔgɔ foyi kɔ mais on veut un pays stable un pays qui est basé sur la dignité et la valeur des Maliens. C'est tout ce qu'on demande. Au temps de Moussa Traoré, Moussa ka Kilela, en bɛɛ fɔ mɔgɔ tun bɛ baara kɛ Moussa ka Kilela a bɛɛ fa ye Moussa ka Kilela foro tun bɛ bɛɛ fa bolo fini fa tɛ baara ne hakili b'a la au temps de Moussa Traoré an ka leviw tun bɛ taa tile foro de la a bɛɛ n'ala cɛ foro ki a tɛ jigi kɔnɔ Moussa ka Kilela mɔgɔ t'a ta Modibo Keyita ta c'est pareil donc fugardien ninnu nana an ka jamana mara an ka jamana tiɲɛna donc an fila nana o n'an dɔgɔnin an ko bon an bɛ tugu o kɔ o b'an ka kɔlɔlɔ dɔn o bɛna an ka jamana stabiliser an nɔ la an bɛ k'olu supporter o masa min ala ye an mana diɲɛ ko ko kɛ an bɛ contrôlement bon ni état ma déjà mun don vraiment an kɔni an b'a mun hali san on ne peut plus rien faire fo nin ka dabila ni CNT mɔgɔw bɛ loi min ta Mali kɔnɔ mɔgɔw ka dugukolo yuruguyuruguli la a ka kɛ peine de mort u k'a ta le pays a besoin de ça maliyɛnw bɛ tunga la tungarankew mago tɛ nin na an k'an to tunga la k'an miiri n'an ka jamana kɔnɔna la ça doit être l'intérêt de notre source i ni ala la cɛ ni tunga tɛ kamalen wɔɔrɔ jumɛn b'i tu yɛrɛ ma k'i bɛ taa ne dantɛ ka dugukolo k'i bɛ taa biriki jɔ i ni ala la kira cɛ ni tunga tɛ e bɛ sɔn k'a fɔ k'i bɛ taa biriki jɔ ne ka dugukolo kan bon ne kelen tɛ nin de bɛ kɛ tungaranke bɛɛ la donc vraiment an bɛ ala deli an bɛ an ka jamana famaw an bɛ ala deli ala ka jamana tali fanga d'u ma ala ka courage d'u ma vraiment mais an bɛ mun kama ka jamana don ba la ka mara don ba la n'a fɔra ko ka mara don ba la ka sɔnni dabila an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ kana bin ka taa k'an ka jamana kɔnɔ Amérique yan hali Miskara Jarati n'i y'a ta banque kɔnɔ n'i y'a ta boutique kɔnɔ ou n'i y'a ta mɔgɔ bolo ani milliard bɛɛ tali bɛ kɛ même équivalent mɔgɔ min bɛ dɔrɔmɛ kelen su Amérique o ni mɔgɔ min bɛ milliard su Amérique a bɛɛ ye peine kelen ye donc vraiment ninnu de don dɔrɔn c'est pour dire bon ni i bɛ ka jamana lajɛ a bɛ ka ninnu de bali a ka jamana kɔnɔna la il n'est pas le président de Burkina mais il est le président de Burkina donc an bɛ ka nin de ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a tɛ ka kɛ sɔli bɛ ka kɛ cogo min a bɛ ka kɛ cogo la yɔrɔ bɛɛ an ye kasi kɛ fɛn minnu nɔfɛ ka sɔli bali an ka jamana kɔnɔ bi ka jugu ni kunun ye i y'a faamu discours bɛ kalan cogo min na o bɛ kalan o cogo la an bɛ ka pénité bɛ ka kɛ an bɛ ka mɔgɔw minɛ foyi tɛ ka kɛ rien du tout ni fɛn bɛ ka kɛ Sénégal ko ka sɔli dɔ bɛ jamana kɔnɔna la mɔgɔ kana bin mɔgɔ ta kan o kɛlɛ sira nin bɛɛ la a tɛ ka kɛ ne tun bɛ bolo ka d'aw ma bi so kati kɔnɔ ka ɲɛ ka d'aw ma salamu aleykum a ka ɲɛ ka d'aw c'est de la honte vraiment c'est désespérant kan bɛɛ